Badara ɲininka dɔrɔn Badara b'a fɔ ko ale kelen de kunkolo ma wa ni ne yɛrɛ ye ko in ta k'a lajɛ quoi i b'a kalama fɛn tɛ Badara la walayi fɛn t'a la Badara bɛ k'i kalabanciya k'a kɛ i n'a fɔ fa b'ale la k'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la fɛn tɛ nin na e bɛ taa ne ka fini ta ka n'i sigi ni nin tɛ ne tɛ balo n'i y'a ye Bamakɔ yan ne bɛ n disi waga waga ɲamakudi 20 ta ni 10 ta ne b'o san ne b'a kɛ a ye ne ka fini ta ka n'i sigi n nana dɔrɔn ka sin ka a gulɔku ten an ka fini ta ka taa n'a ye maa tɛ cɛ in dun na kuma dɔn dɛ wa ko ana tu flani ko ye wa ko na wori changate menga chere ma sega ni fam de enene ede nana Badara nege ya ka fini minana enana fini bo hal ka ngwele ne nene ndo fendo ko kwa nene ete kele muna parce que ebe ka sira ne nyebala ni nye wole kana nanga nsena suma ne te ka sira ngoy parce que ne yoro ne ka dumuni songo be bo oro ne to labla mo shi ajole e ko ne sira na wa e sira na be ka sira e ka fini minana sababu wora jona ayde ne ka fini minana sababu ma buila de e chemo ne ma fongo nganga ngo Badara nga ne ka fini minana j'ai fait de mon expressé hakili nya hakili na de munu Français va voir ma c'est mon expressé oh j'expressé ne nga hakili de munu ka hakili ke ka ala fene kamene voilà les expressés e ni jo ko fait era mami ma se ka gere Badara la an na le ne ku tenya fa ay chemo ko wallahi filimo chemo ko ka haramu filimo o ne be na nganga Badara mine ça fait sirana o don wore ne ko mo nganga na Badara mine vous mu ngena ele alache fi ba ke ta kana be alache e ka Badara ko yen fe no ko anga tie no fo nyoko enwa ibado ni ma kungolo mai ne be ka sirande ni nana ko do ke Badara la mo kana na foko Badara kungolo tiene ndo ko nana ko akili te fen ko ne ko do kala no ne te sirango Karamo karamo ne ne be kulenge ne fe ke ga moto ko ifino ge sebe ya e chukura bato lipso ge bla moto ko la moto be mina bo John moto be mina bo ne ma fe ga ta moto ko ni ro ne na lelo e fino ge sebe e chukura bato lipso ge bla moto ko la to dili sabali sa ese mulo wuli te fe ga emni on est de gongiga ko e re kute zim ken la ko e kuma ta so nga ko ble dili ni mi hakili sigi billahi fa be wuli la de foto muso no tume ko fatigana ni mi hakili sigi be ko no ko na e kuyi o tara jamana en fambe de no na hakili sigi de ni de ka moto ko lai jiye be bi eni ka moto ka ne ba moto be mi ne ka mbola ne o mane yandu garde ni wa ya rasulullah iti hakili sigi de ngo ai ne ka moto be mi ne ka menga moto de ma e ka moto de me ne ma donga moto to ya no akara mo ai ma donga to ya ne ma donga to ya wa I ma donga ne donna ka moto flow ni para ne kerefe ya da tu kunda so ni ga bo ne ko flow fa ne wa abayni para fa ye wa abayni ya ni guichi kuma sera kati chuko di ne ka ko kati ne de ka moto ko ni shu na ko ni fa de ba mbonyo ware donga jan sebalita ko abi fote ko donga jan a sebalita ne ka visa ni nga passeport na abe ne ga o tene yasira la ma fo ko ne be fa fini bla o tene yasira ba ci def na fa ga fatiga Allah fatigana diligana fatigana ka mo tinga fembo ite ga muto la bo nte ba nga fere nga muto la bo de ide la kan shen ko me wa ala nga muto kural nga muto boli folo te kuma ni nga muto ba ni ma ala ke de la kan shen ko me wa Allah depuis ala ki de la ka me ko nye wal fenda na ira de mawte jomi na muto ta ayere da modo bulo da tubulete ayere da modo kote aw da modo zon da modo aw da modo zon da modo aw da modo kan mo na rablan to le ndiga ala no le ko billahi ne ka visa ni nga passeport na beta we ta keleni yan du zone na don law billahi ne ma epere sur sono ne ba do dili ni ne ka visa te ebola be fabulo na te fabulo be vran fabulo billahi minga moto ko basite iga moto ne ta do basite wala ta do ma mi ata ni ko mi ke diga du kono ya yalla ngini de dili ni
fanga de ko mina so en bo ɲɔgɔn ah basi tɛ karamɔgɔ e ɲinana dɛ tubabu ko ten sa billahi tubabu ko ten ko les relations est mieux que les diplômes relation bɛ la les relations est mieux que les relation diplômes bɛ la e bɛ taa tile fila si kirisi ni bon ko la basi tɛ o y'a sɔrɔ relation de tɛ ne na deli ni fanga man di ye fanga de man di ye wa kana dan polisi ma deli polisi jɔyɔrɔ ka dɔgɔ nin ko la polisi jɔyɔrɔ ka dɔgɔ gendarmerie bɔn n'i taara yen nɔ olu b'a fɔ k'u b'a ko sɛgɛsɛgɛ olu bɛɛ ka deli taa n'a ye kuru supplémentaire la i bɛ taa n'a ye kuru supplémentaire la basi tɛ bon i bɛ taa n'a ye a fɔra jamana kɔnɔ ni épreuve t'i bolo deli billahi ni e taara n'i ka moto suɲɛko ye n'a épreuve t'i bolo ka sɔrɔ ko ne y'a ta droit la u b'a f'i ye k'a fɔ bon e ne jalaki k'a fɔ ne y'a ta ka sɔrɔ ne m'a ta bon ni sen bɔ n kɔnɔkɔrɔ ka tɛn ka sɔrɔ n t'i zon ye i b'o wari sara jila ni ne ko n k'i ka 500 sɔrɔ la i b'o sara bon n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko ne m'a ta fana i ye n ka ta mun tiɲɛ k'an sigilen to u ka pɔn sanfɛ i b'o wari fana sara jeli ta bon baasi tɛ taa ne kan tɛ o ne de don a fɔ karamɔgɔ wɛnzɛn ne de don taa ni yɔrɔ min d'an wele baasi tɛ n t'a dɔn n ka sira t'a la n t'a dɔn n ka sira t'a la yarabi ala kana moto in ɲɛ yɛrɛ ne bɛna mun ko bɛ ne kɔnɔ nasa na deli ne m'a ta walahi ne m'a ta dɛ i tatɔ filɛ m'a ta dɛ n'i y'a kɛ fangala-taga ye m'a ta dɛ n bɛ daba n'a de la m'a ta dɛ ne bɔra yɔrɔ in na fɛn min bɛ yen ne de b'a dɔn m'a ta dɛ kabini kelen n tɛ fɛn kalama ko la dɛ ayiwa n'a kɛra fangala-taga ye dɔrɔn fara ni filɛ wele parce que e tɛ nin filɛ i ka kulonkɛ n'i ka sɛbɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na de bilayi i taa ne tɔgɔ d'u ma sisan dɔrɔn u bɛ taa n'i ye yen fɛ fu m'a ta kabini kelen dɛ ayiwa baasi tɛ. Voilà, f'i ko dɔn ne tun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye o kunnafoniya dɔ bɛ dugu kɔnɔ sa est ce que e b'a kalama. o fana ye kunnafoniya jumɛn. ko muso dagabana muso dɔ de filɛ ka telimannitigi dɔ lajɔ ko telimannitigi ka taa bila yɔrɔ la o de filɛ ka muso ye dɔrɔn ka jarabi muso la quoi ka muso ta ka telimani na ka taa ni muso ye fo ɲamakɔrɔ kurani na. jumɛn. ɲamakɔrɔ kurani. ka taa mun kɛ. ka taa muso bila sonba mali dɔ kɔnɔ muso de bɛ ka ɲini fan bɛɛ fɛ a tɛ ka ye. jɔn de y'a fɛ ko telimannitigi y'o kɛ. jɔn y'a fɔ ne ye cogo di. cɛ a ye ko ɲɛɲini sa aw mana telimani ye mɔgɔ o mɔgɔ bolo ka boli kokolo mana kɛ dɔrɔn a b'a fɔ ko telimani bolilaw don o de k'a sɔrɔ bɛɛ tɛ malangolo de ye telimani boli ta parce que nin ye wari ɲinina de zo sera telimani minɛ a b'a kɔntara sara a b'a ka sonyɛni kɛ a bɛ n'o ngolo don anw na k'a bɛ ala ye de delila ka mɛn ko ne tiɲɛni kɛ yan. telimani kɔni de y'a kɛ. ne bɛ n dayirimɛ de ɲini mais telimani ye fɛn de ye mɔgɔ kelen bolo kɔnɔ fɛn tɛ koyi bɛɛ bɛ se k'a minɛ hali ne bɛ se ka nin minɛ sisan k'i bɛ taa américain kɛ n'a ye ka na tiɲɛni kɛ a fɔ ko telimannitigi y'a kɛ ayi ne ka misaliya de fɔ o misaliya la e bɛ se ka ko ne ka nin d'e ma k'e bɛ taa ci dɔ la e bɛ se ka taa bin dɔ kan e bɛ se ka taa dɔ ka fɛn dɔ namara bolo a bɛ fɔ ko telimannitigi y'o kɛ o de kɛ telimannitigi m'a kɛ dɛ zo de y'a kɛ bandi de y'a kɛ sisan dugu yɛrɛ bɛ cogo min kabako tɛ ni k'i fidélité i t'i ja yɛrɛ. aw jɔ o zonko in dɛ ne nana o yɛrɛ de kama sisan ne ka moto bɛ min. moto jumɛn. aw de tɛ da la yan ne ka moto bɛ bɔ so kɔnɔ cogo di aw ɲɛna ma. a ye na nin ka moto. kabini dili ka taa wali moto di. e ka moto jɔ man ka baro la e yɛrɛ ma ko min ɲɛɲini e bɛ n'i jɔ k'e ka moto. ne ka moto tun bɛ so kɔnɔ a bɔra ne b'a dɔn aw nafigiw bɛ yan nɔ aw bɛ bɔ a bɔ kuma kala aw de y'a ta. jɔn ye nafigi. ka mun ta. ka mun ta. kulonkɛ dabila ko dɔ ayi non ko dɔ bolo kulonkɛ bila ye. aw k'aw jɔ sa kuma caman nege tɛ. ayi sa ko ka moto ta wa. cɛmɔgɔ. cɛ ne kabi dugu jɛra ne ma baara kɛ fɔlɔ ne bɛ taa marché dɔ ɲini. alo Lamine. ko kɛ i jɔ an ka nin ko ɲɛ. alo Lamine zo fila bɛ yan nɔ. to sa n bɛ taa client ma client sɔrɔ. ni nin ko daminɛna sa ko bɛ kɛ kana na ko dɔ. olu tɛ dange sa. awɔ ne m'a fɛ yen ko ne tɔntɔn ye moto kura bila ka na di ne ma. a dabila sa. bɔn ne nana o jɔda la ka don so kɔnɔ ko n bɛ bɔ ka na n nana sɔrɔ a taara jigin cɛmɔgɔ de bɛ da la yan nɔ ale de ko a ka koba kɛ telimannitigi. ala. wa olu de bɛ yan wa ne y'olu fila de ye. Digi o kuma ne yɛrɛ ye mun de k'e la ɲɛnamaya la dɛ. awɔ e k'i teliya ka na a bɛ yan. ne ye mun k'e la ɲɛnamaya la. ɲɛnamaya la e mun kɛ ne na. ɲɛnamaya la ne ye mun kɛ n'a fɔla ne bɛ da la ne bɛ yan e lahɔrɔma de la. ne t'i dɔn dɛ. ne ka na n sigi da la ka pere kɛ Digi ni sababuya. so ka maɲumako kuma wa i sababuya tɛ dɛ. a jate minɛ ne ni e ka ɲɔgɔn dɔn waati fo ka na se bi ma ne bɛna yuguyugu d'e ma so kɔnɔ e delila ka ne sonyɛni ko kuma mɛn. bi e bilalen don joona e tɛ nafigiya la ne kelen de la. hali n'a sɔrɔ e ma ni sonya e b'a dɔn mɔgɔ min ta. tiɲɛ don sa tiɲɛ don bɛɛ
bebe ne to namfigi ne tugo nga suani konde ndugo oh boss si ça me fait ça la mine koni wele la ka ba solution fo itala du ah no i ba don sai do sai ma jola ki namfigi ya ne ko ne namfigi se su bere ke mo mbora no moto yi koni ga do toro ni bi do fo akera fulu akera vara akera karamo koni ga do fo do wole se ke sauver ça sinon fo ite se ke sauver bli ne ko me se ga nyeni nga ne tere afa la mine nga tu afa ka ate to ne e ba nyini na yote namfigi ya anyini ni anye sore ka fo afa la mine nga tu ke ni la mine na tinya na bosa me pere la mungera di ni ka laje mo mi ya tai ka fo parce que e na fi moto tibo e nyena ma jiengo no temo ko ne kuti ansa badara de kutala ne ka finuwe anna badara sura ne nga fini de mine ijo ikumbe ya ikunti ni fra la min don chem ya bina wallahi donc on ma mi an ni be galone da dola ko yo iko ni ga do to fo ni ko mi siga mu fo ye ka gele o yi sunu e ko ni ay le ka fere ko bani mo fi nyana di kana no kenna sa di no wallahi nine ko karamogo ka dala ya nali jalane wallahi nye galon dige kabi ni ne tura Bamako ya dongo mo ama shigana ama imam minge o ba pio ke chere la sa na foko nye namfigi ya ke me so ma parce que nye namfigi me chouani ko ni para sa Salut. Eh, tellement toujours ni ne taiba fo salo, malay musoro to gore salo, so ifuru musoro to gore salo. Ko bato si wa fo sali. Allah, kana jigina de wallahi. Karamogo dula musoro be ko patroni. Dongo do obene blaga chiula. Oh, kabo kerasane ko na hagile turu la ko seli. Terima famde. Me oyori o tineo. Batosi. Am ko sugu nu dablare. Oh, nyame. Noko. Ebi yankare de kono. Mi yankare wona. Ni yankare do itita tunga ti jigi dala shekele. Akai jigi ano ne fa ko mano. Ni fa sura sporori. Atrere ter la someri. Al kunu mishiro temena o idara wa nyamana. Aflega ta ga marfa korore tari fa go mishifa. Misi kele e fadi ko fa ko fani marfai ge ne tara ne jigidala na ma nyina ko bison ye barolare bo o mi jigia sino ne tisira marfai sa me mi jigia sino kisate ne do ne ha benna o le tita gi dormi la kili bison anya o la gata mi telman boli bo fe o de majanye o de mandinye terima famde mona wala akai sa mi jigia no me era kumbora chiji mena o ti yesra lare urita uche batosi awo we pite kabi ala kaneta ni madriga mo ta fulu hal ni madriga mbala mo so ta fulu telmanna me kabi ni deni do ne ya tajie dongodo Nasira al ne ko mi prefire ne na le dro mingi na ndisa ka prira foi wa ibaro akale ka de ku faka zese alamo aiwa na bibe me nyamala aka pisade ku wallahi ngo na de merci ka haram dala no wallahi leni ka moto bi la boya bi koni ya ndu me chiflaye wone dili kon ko robe ke ya meni moto kele won me la boya wallahi ne ma doore kon for ni du ngone ya ne dili ka fete shwene ay ka shwenu ga bone dili la wallahi na u diga na shwen na kon ya be dale taima dili na fe ga la bodura mori do esigi sa ntena boya on si do esigi sa inyaba ni mafle ni disugo mega kame akotike akobeteke ni disue hakli sigi de benu nu ko nyina bo ndakli ko la ne ala nte bebe moto dado moto be shemuna akle to mulu fa me kle la sa ko ebe sebere la shwe na moto kana soro andoro kuma chama nigiti na karamo bibi sebere la ne ko ire ata kadima ta dilis kamu kuma foda bla sa karamo ni shweni yo ibi akai sani ire wule likabo jo ne tra la mini wule dal mini ko son sa ko bezu bina subhanallah donc na garam ya te do ko mo shila du ngone dili na yugo fere wari o be mbo ndongo dok ngokwa chemo
mun kasi ko de kɛra n kɔ tuguni wallahi patron ne tɔɔrɔ la quoi Allah ne tɔɔrɔ la kabini ne yɛrɛ de nana Bamakɔ k'a daminɛ o don fo bi ne ma hɛrɛ ɲɛ na ne nana Bamakɔ yan waati min na ne donna manœuvre la an taara baara la yɔrɔ dɔ la wallahi sangaso yɛlɛlen ɲɔgɔn kan fo sangaso 100 ni dɔɔni manœuvre patron y'i jɔ ne ma ko ne ka cɛncɛn cɛ ka taa n'a ye ne ko n tɛ se o la olu ko ne ka baara bila ne bɔla yen ne nana b'o la ka taa n bɛnkɛ ka garage la o bɛ mobili ba dilan kɛ mécanicien o ka nɛgɛ dɔ bɛ yen ko kiriki ko k'o don mobili kɔrɔ ka mobili lawuli o nana kiriki beleba di ne ma fanga tele la ne dɛsɛla k'o lawuli o ye chaîne kɛ ka ne bugɔ ne ye baara bila sisan n ye n démerdé ka yuguyugu fara ɲɔgɔn kan ko n bɛna yuguyugu feere la wa 80 galon talen filɛ ne la ne ɲɛ bɛ n yɛrɛ t'a dɔ la kaso de la mun kaso mun don ne ma n kɔ tuguni cɛmɔgɔ dile filɛ ka bɔ so kɔnɔ ka na baga ne ma k'ale ka moto suɲɛna ko ne y'o ta ka Lamini wele Lamini mana na sa cɛmɔgɔ i ma kun sa cɛ tɛ kasi sa k'i ma kun sa cɛmɔgɔ ne min ma kun ne bɛ kuma cogo di i ma kun e ko dili ko k'e de y'a ka moto suɲɛ wa ko ne ye moto suɲɛ ayi o tɛ mɔgɔ tɛ nkalon na mɔgɔ la ten o y'a sɔrɔ perewu t'a tigi bolo o kɔni tɛ se ka kɛ sa e k'i ma kun ne bɛna dili na hakili yira ɲɔgɔn na mais cɛmɔgɔ ne ka faamuya la nin ye moto suɲɛ ko 2 de e ka yɔrɔ la cɛmɔgɔ mais fɔlɔ la i ko ma ko o yɛrɛ ko fulo ni vara de wa jumɛn mais cɛmɔgɔ ne ye nin ko sɛgɛsɛgɛ cɛmɔgɔ n'i bolo yɛrɛ zen ta la cɛmɔgɔ ne tɛ don a da fɛ bilen dɛ ne nɔ t'a la sa wallahi ne nɔ t'a la ne tɛ don a da fɛ dɛ ne bɔla an ka dugu la ne fa ye min fɔ n ye ka gɛlɛn a ko n kana suɲɛni kɛ ne tɛ suɲɛni kɛ awɔ sa i ma kun sisan ne bɛna dili na hakili yira ɲɔgɔn na an b'a ko ɲɛɲini k'a lajɛ i tɛ taa kaso la ne yɛrɛ b'i jogo dɔn depuis waati jan i bɛ yan ni m'i suɲɛni ko kuma mɛn i y'a mɛn kana kasi cɛ tɛ kasi i y'a mɛn i daji n bɛna don so kɔnɔ n bɛ dili n'a ka kumaw ɲɛ yira ɲɔgɔn na i y'a mɛn i tɛ taa kaso la n bɛna i y'a mɛn kana kasi dɛ n tɛ kasi kaso maɲi dɛ kaso maɲi wallahi Buramaja taara kaso la o sanjaba min kɛra Buramaja la ne bɛ k'i ɲininka de n'a sɔrɔla ni moto in n'a sɔrɔla ni maa dɔ y'a ta ka taa n'a ye walima n'a sɔrɔla ni e yɛrɛ de bɛ k'a don o tigi de bɛ ka ɲini sinankunya kulonkɛ ma ɲi maaw ni ɲɔgɔn cɛ sa o tigi de bɛ ka ɲini o bon baasi tɛ ne kɔni m'a ta nka n bɛ min f'i ye yan den kɔni i bɛ ne da bɔ a ko la i da tɛ bɔ a la dɛ a tant que i bɛ du in kɔnɔ yan kɔni i da b'a la bi i da b'a la ne da bɛ jumɛn na moto suɲɛ o kuma ne de y'a suɲɛ wa ne ɲɛ t'a la dɛ Dili i yɛrɛ ɲininko la dɛ walahi i yɛrɛ ɲininko la ani tile sale e k'i sigi e k'i sigi ayi karamɔgɔ i sigi e k'i sigi sa Dili e k'i poussé ka na ne bɛ n sigi e ka da la dusu ma ɲi n'i ka ko n'i ka fɛn kunna kɛ Dili n'i y'a kɛ ni dusu ye a tɛ ɲɛnabɔ koyi an b'a ko kɛ ni ji ɲɛma jɔ karamɔgɔ kuma tɛ ne bɛ ka Lamini dɔrɔn de kɔnɔ Dili ka Lamini kɔnɔ ka mun fɔ Lamini ye fɔ Lamini ka to yen sa karamɔgɔ hakɛ to tan sa Dili ne ko mun de kɛra bi sa ne tɔtɔ ne ma moto san ka di ne ma ne ka n'o moto jɔda la n ko n bɛ don so kɔnɔ ka na yanni ne ka na moto ko n tɛ yan parce que ne tɛmɛna cɛmɔgɔ bɛ kasi la ko k'i bɛ n'ale datugu k'ale y'i ka moto su m'a fɔ a ɲɛna ten dɛ n ko zo min ye n ka moto ta n ko n b'o de datugu n'i y'ale ye kasi la kɛ c'est que ale y'a b'a dɔn ka Dili cɛmɔgɔ ye village kɔnɔ mɔgɔ de a tɛ foyi de dɔn moto ko hali ne yɛrɛ min filɛ i b'a dɔn ale de bɛ da la yen mɔgɔ si tɛna moto ta k'i bɛ bɔ ka cɛmɔgɔ ɲɛ Dili dɛ an bɛɛ village karamɔgɔ k'i dabɔ kuma in na fɔlɔ wallahi ne ma wolo Bamakɔ koyi ne yɛrɛ Dili filɛ ne bɛ Kuremale ne ye Kuremale ka de wallahi i bɛna i ɲɛ la ne lamɛn sa ne b'a dɔn i ka moto suɲɛna an k'a ko ɲɛɲini dɔɔni a bɛ ka ɲɛɲini dɔɔni an ka cɛmɔgɔ sen bɔ a la sali e ka nin ye mun hasiriya kuma ye ka cɛmɔgɔ sen bɔ a la ka jɔn sen dɔ a la ayisa ka cɛmɔgɔ sen bɔ a la ka jɔn sen dɔ a la ne m'a ta an bɛ kuma kɛra négociation de la kuma ni cɛmɔgɔ ka pari ye non e bɛ ka kuma ni cɛmɔgɔ ka pari ye cogo di e mana ne sɔrɔ n ka pari la yan patroni ko nɔsikaw de b'an kana lulu fɔ ɲɔgɔn ye sa cɛmɔgɔ sen tɛ bɔ nin na bi
wa karamɔgɔ yɛrɛ si a bɛɛ de b'a la bɛɛ de bɛ dun kɔnɔ an bɛɛ bɛ jumɛn na an ti bɛna kɛ bɛɛ de la enquête ye jumɛn enquête ye jumɛn ne y'a faamu sa ale cɛmɔgɔ tɛ ti bɔ nin na dili ayi patron ya cɛmɔgɔ tɛ foyi dɔn ne na ka sa dɔgɔli ma deli ka sima sa ne b'i bonya mais nin ko in i da bɔ nin ko in na nin ko in suyani kɛ o fɔlɔ tɛ nin dun in kɔnɔ yan koyi suyani bɛ kɛ nin dun ale karamɔgɔ ka visa suyana o kɛra ne limaniya la ne tɛ limaniya e tɛ limaniya ne ma taa sɔrɔ o la dɛ dili e ye furawuna de o ye kafiri de bile ye kafiri de limaniya kafiri de tɛ limaniya e ko ka mun suɲɛ jumɛn i bɔra ka kuma dɔ fɔ sisan a fa k'a f'i ɲɛna e sali b'o dɔn sa sali b'a dɔn ne ka visa ni ka passeport suɲɛ e b'o dɔn bon ne ma o ko kɛ cogoya ne ka visa ni ka passeport wari ma ca ne e b'i ta sɔrɔ o wari ma ca ni Aïssa o ka sa ne mɛ e b'i ta sɔrɔ e sɔrɔ cogo la Aïssa dili an ye ɲɔgɔn faamu sa basi tɛ dili donc comme ne bɛ cɛmɔgɔ k'i ta in bari ne bɛ yan o de kama sa ni ne bɛ sabali sa i ka cɛmɔgɔ ta in bɔ a la sa ne ka dɔgɔyali ma deli ka s'i ma mais cɛmɔgɔ ta in kɔni a tɛ se ka bɔ a la dɛ sabula ne ye weleli kɛ ne ye cɛmɔgɔ yɛrɛ fɛnɛ tɔgɔ fɔ n ko cɛmɔgɔ filɛ da la a y'a fɔ Lamini n ko cɛmɔgɔ filɛ da la bon ko in a tɛ se ka bɔ a la dɛ dili e ka hakɛ to ne ko ni cɛmɔgɔ ta bɔra la jɔn de ta bɛna don a la ale ye karamɔgɔ b'a la ni ta ka don a la ko ɲɛ cɛmɔgɔ yɛrɛ bɔgɔ la ne ko sɛbɛn e na ko ye cɛmɔgɔ ka ne ko tɛ o ma e ye juge de ye a ye tɛna sɔn ka taa polisiso kɔni fɛnɛ na ka taa fɔ ko karamɔgɔ ye suyɛni kɔni kɛ karamɔgɔ i y'o ye karamɔgɔ fɛnɛ ni suyɛni n'an bɛ ɲɔgɔn dɔn de sa du in kɔnɔ yan ne de ko ko min dɔrɔn o de ayi karamɔgɔ an bɛ ɲɔgɔn dɔn koyi an bɛ ɲɔgɔn dɔn dɛ patron t'i dɔn ne b'i dɔn dɛ a filɛ n'ale m'a ta a jɔrɔ kun baasi tɛ ayi ne kɔni ma taa i jɔrɔ kun tɛ o ne ka du tɔgɔ de bɛ ka tiɲɛ sun ayi enquête de bɛ kɛ o foyi tɛna ka enquête de bɛ na kɛ ni mɔgɔ min y'a ta o de bɛ nɔgɔ baasi tɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ o bɛ na ne sɔrɔ yan filɛ nin bara i kan k'olu balikulankolon filɛ i kan k'olu fana ayi an bɛɛ de don o fɛnɛ bɛ na de filɛ nin bara yɛrɛ ye bara kura sɔrɔ olu bɛ mun fɔ nin ye awɔ sɔɔni yɛrɛ san olu fana ye bara kura sɔɔni sɔrɔ Lamini ko k'a bɛ na de donc ni Lamini nana an bɛ taa ko ɲɛfɔ polisiso la yan kɔni baasi tɛ ne ka moto ou ni du in ka wuli ne tɛ taa yɔrɔ si fo ni polisiw nana n'an y'a ko ɲɛnabɔ yan fo ni polisiw nana n'an y'a ko ɲɛnabɔ yan sinon ne kɔni bougez pas nous pas bouger ne tɛ taa yɔrɔ si jeli awɔ n'a ka di cogoya min na a kɛ ten ne bɛ k'i nɛgɛ i tɛ ka nɛgɛli kɛ mais a kɛ ten dili fanga tɛ wa an k'a kɛ ten relation di kelen na Bamakɔ yan a b'an bɛɛ la voilà depuis la malamani ma suɲɛ tɛ fɛn kalama ko la i bɛ ka mɔgɔ tɔɔrɔ ne tɛ taa polisi la bi n tɛ taa sini karamɔgɔ n tɛ taa Aïssa e ka pɛrɛn-pɛrɛn in kun moto in bɛ e de bolo wa moto tun bɛ yan tilegan in na ala ma mɛn a nana k'a ye moto sɔrɔ k'a kɛ kulekule ye yan du in yɛrɛ ne tɛ ka foyi faamuya ko la ne ka visa ni n ka passeport suɲɛna yan ne b'o ne y'a f'u ye n ko n'i ye hɛrɛ sɔrɔ yan nɔ a to i ni ala cɛ n'i y'a yira dɔrɔn bilahi a bɛ n'a fɔ yan ɲinɛkɔrɔbaw de bɛ yan fɛnw suɲɛ ne tɛ ka foyi faamu yan du ko la bilahi e ma moto in ta yɔrɔ e pɛrɛn-pɛrɛn kun n bɛ k'a fɔ a ye a k'a faamu de pɛrɛnfu dɔ de bɛ dili bolo k'a b'a yira ko moto in bɛ e bolo wa o t'a bolo e pɛrɛn-pɛrɛn kun n'i ma moto in ta dili bɛ se ka t'e datugu wa dili bɛ se ka cɛmɔgɔ datugu wa pɛrɛnfu jumɛn bɛ dili bolo o épreuve in ne y'o de fɔ a ye n'a m'o épreuve ɲini a tɛ se ka pɛrɛn-pɛrɛn dabila hali bɛ nin pɛrɛn-pɛrɛnba in na ni polisiw nana e sɔrɔ nin pɛrɛn-pɛrɛnba la u bɛ siga don i la i ma kun droit jumɛn bɛ dili bolo k'a bɛ t'e datugu ne bɛ ka kuma fɔ de ka dili la faamuya droit tɛ dili bolo k'a bɛ cɛmɔgɔ n'e datugu dɛ o nɔgɔyara i bɛ taa mɔgɔ datugu de ni pɛrɛnfu b'i bolo ne y'o fɔ a ye o a m'a mɛn de y'o fɔ e bɛ k'i pɛrɛn-pɛrɛn de nin tɛ kuma fɔ to n'i ma sabali i bɛ taa yen fɛ dɛ ne tɛ taa i da b'i lata dɛ foyi i ma kun ni moto t'i bolo dɔrɔn i k'i sigi d'a ma polisiw ka n'u ka moto ɲini u ka t'u ka sira fɛ i t'a kun a la bilen ne bɛ na yan dun cɛmɔgɔ de ɲinɛ bɛ na parce que cɛmɔgɔ tɛ foyi kalama duguba kɔnɔ ko la ko bɛna taa baga cɛ ma sa k'a minɛ k'a datugu fu la cɛmɔgɔ bɛ dɔɔnin dɔn yan sisan koyi cɛmɔgɔ tɛ foyi dɔn cɛmɔgɔ bɛ dɔɔnin dɔn yan dɛ nin ye nin ko in siɲɛ fila de k'a da cɛmɔgɔ la jɔn nin ko in suyɛni siɲɛ fila de filɛ ka da cɛmɔgɔ la a fana bɛ dɔɔnin kalama ko la a tɛ foyi kalama a la yan dun tuloba ye cɛmɔgɔ de bilahi yan dun tuloba fana ye cɛmɔgɔ ye a fan dɔ ye a n'a jogo bɛɛ n'i ma suyɛni kɔni fɛnɛ y'a jogo ayiwa baasi tɛ ne kɔni fana tɛ fɛn kalama ko la ne tɛ fɛn kalama ko n b'a dɔn ni m'i dabɔ motoko in na kɔni i tɛ pɛrɛn-pɛrɛn n'i yɛrɛ ma ko motoko dama ko dili ka taa fɔ polisiw la ni polisiw nan'u tɔgɔ sɔrɔ i da la yan walahi bilahi karamɔgɔ a bɛ wuli a k'a ma bɛn polisiw kɔni tɛ tɔgɔ sɔrɔ ne da olu bɛ n'u tɔgɔ sɔrɔ ne da cogo di kuma ne ye denmisɛnnin de ye wa e ye denmisɛnnin i bɛ motoko kuma la dili bɛ k'a ta fɔ e bɛ k'i ta fɔ ni mɔgɔ bolofɛn tunna i dusu bɛ bɔ de n'i bɛ kuma e yɛrɛ ko ko moto nana bi tilekɛ in na moto tunna o bɛ ku mɔgɔninfin fɛ yan n'i b'a dɔn moto t'i bolo ka ban dɔrɔn i b'a kun cɛmɔgɔ de ɲinɛ kɔni bɛ ne la parce que e karamɔgɔ tɔ kɔni mɔgɔ tɛna taa e kɔni datugu ko moto b'i bolo sale t'a kalama ne ka kasola taga fɔlɔ sababu bɔra dili de la bilahi ne ka kasola taga fɔlɔ sababu bɔra dili de la jujɔn bɛɛ kun ye dili de ne tɛ o tun ye suyɛni ye o kun tɛ suyɛni ye o
Ok, correct. I'm going to let you anyone now. O te se ka kɛ o sali a ka ɲi ne yɛrɛ ne bɛna sira ɲini kelen wa ne yɛrɛ ka san nali ka i bɛ na i bɛ taa ne tɛ ka foyi faamuya i ka ko la k'a fɔ e tɛ ka don ko kɔrɔ la sa a bɛ ka bali ne la bilayi k'a fɔ e ɲɛ ma cɛ wɛrɛ ye n bɛna nasi wɛrɛ ɲini k'o k'e kɔnɔ parce que nasi di e fɛn bɛ k'e bila dɔɔni quoi i bɛ na dɔrɔn i bɛ taa i bɛ taa ni ye mun ye. Dili dɛ fanga tɛ yan Lamini wele ni Lamini man di a kɛ Burama ye ne ka foyi t'a la. Perebu t'i bolo k'a fɔ ko ne y'a ta ni yɔrɔ o yɔrɔ i ja n wele n bɛ t'i jaabi bɛɛ t'i jaabi awɔ. Ala cɛmɔgɔ sigi dugu ma tan dɔ fana sa. Patroni kaso ko tɛ tulonkɛ ye sa. Ne m'a fɔ k'e k'i mako ni Dili bɔra kuma la sisan an bɛnna la perefu foyi de tɛ Dili bolo ko Dili bɛ se ka t'e datugu o perefu bɛ min o ma polisiw bɛ recherche k'u kun fɛ da o droit jumɛn bɛ polisi jumɛn bolo ka na e minɛ ko ka t'e datugu ko parce que e bɛ sigida la yan nɔ n'i bɛna feere de kɛ i ka feere kɛ wari bɛ fɛ ka t'i yala ta i ka t'i yala perefu foyi t'a bolo k'a bɛ se ka t'i datugu a ko to ta. N'i ka ko to ta a m'a fɔ ko polisiw bɛna le recherche de kɛ u b'u na don u b'u ka moto ɲini u ka bɔ n'u sen filɛ i m'a min i m'a bɔ mais n'i kɔni nɔ yera a la cɛmɔgɔ ayiwa. Ni nɔ t'a la nka ni polisiw nana n b'i wele dɛ. Awɔ n wele n bɛ na ni polisiw nana n wele n bɛ na mɛ an b'a kɛ ten n bɛ na. Ne yɛrɛ bɛna taa yala dɔɔni. Awɔ fini tɛ gati dɔɔni la y'a mɛn n bɛ na k'an bɛn o la. Awɔ. Ne ka taa fɔlɔ. Mon ami, tiens, Flo, tu vas me retirer. Ma fille, n'i y'a ye cɛmɔgɔ ma kɛ a se que Dili Arafale wuli. Non, il va se Dili ko enquête daminɛ. Non, Arafale wuli. Non, enquête daminɛ yɛrɛ yɛrɛ. Cɛmɔgɔ i b'a dɔn cɛmɔgɔ filɛ nin ko ninnu tɛ ko ale la. Ni ko ninnu fɛn fɛn ale ma dɔrɔn ale bɛ yan bila. Surtout tɛmɛnen na an ye mun dabira a da la. Ne b'o kɔfɛ a tɛ da mɔgɔ la o ko. Ouais. N'a fɔra fɛn dɔ tununa dɔrɔn cɛmɔgɔ b'a yɛrɛ ɲini. Ouais. Cɛ mais moi j'ai peur dɛ. I b'a dɔn Dili ka cɛ in ye ten tigi de. Effectivement, il faut que an se an ka ko kɛcogo de la sisan. Ouais. Bon mais a tɛ sɔn k'a fɔ k'anw don. Tiens, ma vie a tɛ ko a la. Wala a tɛ ko a la. Parce que perevu jɔnjɔn foyi t'a bolo. Non, perevu t'a bolo. Malgré que musoba de don, nous on s'en fout hein. Parce que nous on a été les seuls. Ouais. À dire que Dili i ka moto la don so kɔnɔ. Ah mais ala dira o. An ko Dili moto la don so kɔnɔ. Flo, n'o de f'i ye yan du kɔnɔ. N'an ma kɛ fɛn ye, maa si tɛ kɛ fɛn. N'an y'a bila yɔrɔ min na n'i ma sɔn k'a bila yen. F'i ta wala. N'a ko kun n'i ko bananku wala i bɛ t'o ɲimi kɛnɛma. Mais an bɛ i n'a fɔ dutigi de o. Non mais c'est ça. Parce que i b'a dɔn Dili filɛ Dili yɛrɛ dɔrɔn tɛ hadamaden dɔw yɛrɛ de tulo ka gɛlɛn n'a fɔra i ma k'i k'a to n'a tor'i kɔrɔ kelen ma cɛ. Mais comment tu peux négliger un bien peu importe ta grandeur n'i ye fɛn sɔrɔ i ma jigin a dɔn ko dɔ ka dɔn ko ka bon n'i ta ye côté dɔ la quoi e bɛna moto jɔ du kɛnɛ la e bolo ale bɛ ladi ale bɛ yɛrɛ gogo ale bolo o cɛ du kɔnɔ n'a tɛ jamana in jalen don e bɛna moto kura ye k'o jɔ du kɔnɔ et puis a ladira an quoi avec le chômage là nous on a nos diplômes on a rien à faire et toi tu amènes une moto Jakarta. Ah ouais. Mais ça va non, Flo, go bien. On rentre où est? Moto wari ko amba kuma ke kofa. Ouais, mo kuma ko. Allo Lamine. Ay ne te fɛ ni ko in ka dabila sa Lamine. Ni tɛ siɲɛ fɔlɔ ye koyi. Allo don la karamɔgɔ visa n'a ka papier suɲɛ yan. O ɲɛ n'o cɛ fɛnɛ tuguni karamɔgɔ nana ka saga siri yɔrɔ in na yan nɔ. Dɔ nana ta ka taa n'a ye. O tɛ dɔnbaga so yan. Ne tɛ fɛ ni ko in ka dabila dɛ. Wallahi ni ko in an bɛ ni sama fo hali yɛrɛ ma se ka na i ka dɔ bila ka na n'a ye. Ni moto ko in tɛ bila tan dɛ. Suyani de bɛ ka kɛ nin du kɔnɔ n'a ma dabila kɔni furu bɛ siri a dan na de wallahi. Ne kɔni ta tɛ bila tan dɛ. Mɔgɔ min ye ne ka moto ta a tigi bɛ n'a di ne ma de. Sinon o bɛ su bɔ du in kɔnɔ yan nɔ. Dɔ bila ka na joona ni yɛrɛ ma se ka na dɔrɔn i ka dɔ bila ka na. N b'o de nɔfɛ. Ne ta bɛ labɔ de. A zonya a bɛ ban ne ta in na yan. Cousine, ɲɛ kumunen dɔ la Flo. I tɛ forme na bi dɛ. O ta mun bɛ cousine? A dusu kasilen don. Ne ka moto bɛ min? Moto wa? An ma bɔ yan ka ne ka moto sɔrɔ yan nɔ. An bɔra ka moto to yan kɛ. Moto dun ne nana ne bɔra ne ma ye ne ma moto ye yan. An yɛrɛ bɔra ka moto to yan tiɲɛ tɛ Flo. E y'a di jɔn de ma?
On va ta moto talk ko na di joma. Mais ani la moto gardien ama fi ka me bo. Ah fi ka me bo. Oh na fa ka me bo. An fana bora. Awo ne ko ba do ko ne ka moto ma boya shuwe bon dungu na wallahi. Ou avec le mouya be ko e parce que ne la mini wole ka ba ne tati bila ka suma ya. Bon voilà. Voilà. Ne ma moto so danga dia no. Ne ma moto dia no moto tabaka kele ma ye. Est-ce que moto e be so la. E bi sebe ya afi. Ay moto ira nake. Ay moto ira na moto be se ka ta ko ga moto kle to ne bolo so te do ma zo ya. Non. Ah bo ma tie ne ta be bo. Ne ta mona kule ane. Anya fi. Azunya abe da ne ta le. Anwo cousine. Anwo moto la.